a faamuyara ala kan bɛ sababa ma an delila ka yiri dɔ di mɔgɔ ma ka caya mais bi ta an balima dɔ bɛ Côte d'Ivoire a ye an ɲininka yiri dɔ la n'o ye ponbon pogolo ye ponbon pogolo an ye layiru d'a ma ko bi ni ala sɔnna an bɛ min dɔn a la an bɛna kuma a kan ponbon pogolo an b'a yela an ka sunugun na walima an ka dugu ale ka teli ka ye dugu sigiyɔrɔ kɔrɔw la i n'a fɔ yɔrɔ mun ye tonbow ye ale yiri ye tonbona yiriba ye a faamuyara donc ponbon pogolo nafa dɔ b'a la nafa belebele de b'a la adamaden ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen an bɛna nafa cogo dama dɔ fɔ wusulan dɔ bɛ dilan a la n bɛn'o fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw bɛ se k'o baara k'a ye nka a kɛnɛyali sira ye jumɛn ye a min bɛ yen n'o bɛ mɔgɔ kɛnɛya mɔgɔ min bɛ yen ko pasadimi b'a la yɔrɔ an bɛ tile min na bi mɔgɔkɔrɔba caman bɛ yen n senkuruba bɛ ka n dimi n kɔ bɛ ka n dimi ka taa n kɔ cɛmancɛ la ka jigin o bɛ ka n tɔɔrɔ ne nin tɛ an fa la nin b'an ba dɔw la donc nin bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la mɔgɔw ka nin lamɛn u ka enregistrer an balakɛ min bɛ yen n'a ye nin question kɛ an jigiya la a b'a sɔrɔ parce que an ye layidu dama k'an b'a fɔ layidu fɛ taa ponbon pogolo taa a lili dɔ bɔ a lili i b'a kɔrɔla sen k'a lili bɔ n'i y'a kɔrɔla sen o la i bɛ sɔrɔ sisan ka a yɛrɛ kala dɔ tigɛ parce que n'i ko k'a fara bɔ ale yiri ye a fara ni a kolo bɛɛ donnen don ɲɔgɔn na parce que a ka magan i bɛ to fara bɔ yɛrɛ la ni magan i b'a yɛrɛ kuntigɛ i ɲɛnama donc sin ka yɛrɛ yiri kala dɔ tigɛ i kana don daga la i ka tobi kosɛbɛ ka tobi fo k'a mɔ ni ala y'a kɛ k'a mɔna o tuma na i bɛ i wusu n'a ye fasa dimi bɛ mɔgɔ min na i b'i farikolo wusu n'a ye n'i wusu n'a ye o la i bɛ sɔrɔ sa ka a dɔ fɛnɛ furabulu mun b'a kɔnɔna na i ye furakala mun don a kɔnɔna na i b'o dɔ de ta ka i farikolo digidigi basa yɔrɔ mun bannen don basa yɔrɔ mun bɛ to ka jaja i bɛ to k'olu digidigi ni ala sɔnna i b'i yɛrɛ sɔrɔ i bɛ nin kɛ ka se tile 7 hakɛ ma mais k'a fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn ale yiri an k'an kɔlɔsi a minni na kɔlɔlɔ dɔ b'a minni na quoi kana min ka caya parce que an b'a ye dɔw b'a fɔ la réseau kan donc to ka ponbon pogolo lili bɔ i ka min i k'i kɔnɔ fa la ka n'i kɔnɔ fa la dɛ danger ba de bɛ a minni na donc n'i b'a min kuma o kuma a min yɔrɔ kelen kɔni na kana tɛmɛ verre wuti kilankɛ kan wala tile kɔnɔ i bɛ se k'o min siɲɛ 2 sɔgɔmada ani wulada mais kana ale yiri min ka tɛmɛ o kan ala k'an bɛɛ sababa ma a faamuyara ka ɲini mɔgɔw fɛ u ka partager u ka live in partager kosɛbɛ an bɛna don min na sisan o ye suratu zariya ye mamadu u ka nin yɔrɔ ta ne bigi b'u bolo u ka sɛbɛn u ka sɛbɛn u ka sɛbɛn suratu zariya a y'a partager a ka di ɲɔgɔn ma ni ala sɔnna ne de kɔ ma ko n'a ye suratu zariya kɛ garisigɛ ko la n ko siga t'a la n ka bi kɛ ne ko ma ko suratu zariya Allahu Taala ye a kɛ dɛmɛnan de ye ka di silamɛw ma garisigɛ ko la dɔnniba caman ye nin kɔrɔbɔ dɛ ne y'a kɛcogo dɔ fɔ mɔgɔw ye komi dɔw kalannen don dɔw ma kalan bon mun ma kalan i bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ bila baara mun na o ye nin ye nka min kalannen don n bɛna o de f'i ye sisan waaleykum salaam mɔgɔ min kalannen don i bɛ se ka nin baara kɛ a faamuyara ala k'an bɛɛ sababa ma o la suratu zariya sɔgɔmada fɛ mais n'i b'ale kɛ i b'i cɛsiri ka a tɔgɔ ye di tamaroden 60 ɲini ka don i fɛ so kɔnɔ o la ni dugu jɛra fajiri mana seli i k'i ka wurudulu kɛ ka tila suratu zariya dayɛlɛ kuranɛ dayɛlɛ ka suratu zariya solan labɔ kɛnɛma i ka hami jira Alahu Taala la i ka sɔrɔ k'a daminɛ i bɛ fatiha kalan siɲɛ 1 ka zariya aya 1 kalan ka fatiha kalan siɲɛ 1 ka zariya aya 2 kalan o kɔrɔ zariya aya o aya yani ko kalan i bɛ fatiha siɲɛ 1 kalan n'o kɛra i
fɛnɛ mana tila aya kalanni na i bɛ tamaro den kelen ta k'a yira Alahu taala la ni hamina in bɛ na ne mago bɛ nin wari hakɛ in na ne ka furu selen don n ma se ka musaka sɔrɔ k'a kɛ ne ka kɔɲɔ selen don musaka tɛ n bolo k'a kɛ n b'a fɛ k'an ka terrain de jɔ a kalilen don ala n b'a ɲini fɛ ka se di yan n ka se ka terrain jɔbali ka se ka bɔ jɔbaliya la a ka se di yan n ka se k'a jɔ walima ne ka baara tiɲɛnen don baara tɛ n bolo n b'a ɲini Alahu taala fɛ nin zaria in kama ala i ka garisɛgɛ dayɛlɛ n ka se ka baara ɲɛnama sɔrɔ ne bɛ se ka n yɛrɛ sutura min na ka n ka denbaya sutura min na i bɛ tamaro den kelen o den kelen bɛ nin fɔ ka taa zaria aya ban ni o aya banna tuma min na i bɛ tamaro den 4 ta ka bɔ a la an karamɔgɔ i b'o a sɛnɛgo i b'o ɲimi o la tamaro tɔ min bɛ yen i b'o bɔ k'o sarakati kɛnɛ ma an karamɔgɔ i bɛ nin sarakati ayi ne ye nin kɛ don min na i b'a ye yɛrɛ wallahi ne kɔni mana kɛ don o don ne b'a ye o don an tɛ se ka kalan arabu kan na de ba est-ce que a b'e bolo kan wɛrɛ la a kan ka kalan arabu kan de la a ye kuranɛ kalan cogo la o de barikalen don a faamuyara ala k'an bɛn sababa ma bon ni tɛ se ka kalan wala dɔ bila a ka kɛ dɔrɔn an karamɔgɔ tuma dɔ la i ka wala dɔ sara dɔrɔn o ka k'i ye n'i ye o ka hakɛw ɲini ka d'a ma a ka ca Alahu taala fɛ mɔgɔ bɛ se k'a kɛ ka di ma a faamuyara donc nin ye zaria kɛcogo fɔlɔ ye a kɛcogo filanan min ne bɛn'o fɔ aw ye mɔgɔw k'a lamɛn kosɛbɛ zaria kɛcogo filanan o de baara ka bon kosɛbɛ na lajɛ quoi dɔ bɛ ka fɛn dɔ sɛbɛn a kɛcogo filanan de baara ka bon kosɛbɛ i bɛ cɛsiri ka zaria sɛbɛn siɲɛ 60 mɔgɔ min mago bɛ garisɛgɛ caman na mɔgɔ min b'a fɛ ka garisɛgɛ Alahu taala ka garisɛgɛ caman d'i ma donc ayi u yɛrɛ ka taa yen fɛ yɛrɛ de n bɛ tila ka kuran n bɛ tila ka se olu ma i b'a sɛbɛn donc i bɛ zaria sɛbɛn siɲɛ 60 n'i ye zaria sɛbɛn siɲɛ 60 a siɲɛ 60 mana dafa i bɛ cɛsiri ka misi jɛman dɔ ɲini misi jɛman se bɛ mɔgɔ min i b'a kɛ misi jɛman ni se t'i ye misi kunkolo san nka yanni misi jɛman a kan kɛ misi jɛman ye ni se t'i ye misi kɔlakuru san misi jɛman kɔlakuru wala jongun bɛ kɛ misi kɔ la est-ce que misi mana kɔrɔta cogo cogo a bɛ se ka se a ka jongun ma wa a ka ca Ala fɛ n'i ye nin kɛ ka i ka ɲɔgɔn tɛ a ka dugu la walima a ka quartier la walima a ka baara yɔrɔ la garisɛgɛ ko la ni ne don fadenya bɛ bɔ ni mɔgɔw cɛ pewu faamuyara donc n'o kɛra sa i bɛ nasi in kɛ k'ale de tobi i b'ale k'a tila sigiyɔrɔma 7 a tila 7 ye wala jongun sogo in mais n'i yɛrɛ ye misi yɛrɛ se sɔrɔ i bɛ misi da k'a kantigɛ k'a kɛ sara 60 ye k'a sarakati i yɛrɛ bɛ dɔ dun denbaya bɛ dɔ dun maa wɛrɛw bɛ dɔ dun nka jongun in kɔni i yɛrɛ de b'o kɛ i bɛ nasi kɛ k'o tobi o tuma na i yɛrɛ bɛ to k'o dun don o don i bɛ kelen dun donc a bɛ zaria kalan siɲɛ 60 fo ka taa se tile 7 ma ni tile 7 dafara o y'a dafalen de nasi e yɛrɛ bɛ min i b'a min i bɛ kɔ a la i b'a min i bɛ kɔ a la an karamɔgɔ ala k'an bɛ sababu donc zaria la an ka nin kɛ a faamuyara voilà i bɛ ka question dɔw kɛ an bɛ sɔrɔ ka taa ni nin tɔ ye Allahu akbar an ye sigara bila an b'a fɔ an bɛ segin a kan bɛɛ ka ta a bɛ se ka kɛ dɔw m'a ye o de kosɔn o bɛ ɲininkali kɛ sinon an ye sigara fɔ bɛɛ ɲɛna an b'a fɔ ko koloni ye nkalon ye koyi an b'a fɔ ko turabu ye nkalon ye koyi nka i yɛrɛ k'i ka ko lajɛ k'a yira Alahu taala la Ala k'a yira i la wallahi su in na hali su in na o bɛ se ka kɛ su in na o bɛ se ka kɛ sini sɔgɔma o ka jaabi di yan a faamuyara a kɛ man gɛlɛn suratul fatiha de don silamɛ bɛɛ bɛ se suratul fatiha la a faamuyara ni maa min b'a fɛ k'i ka ko dɔ yira Alahu taala la n b'a fɛ ka furu kɛ a furu ka di wa man di ne y'a kɛ n bɛ hɛrɛ sɔrɔ n tɛ hɛrɛ sɔrɔ n b'a fɛ ka butigi dayɛlɛ yan bɛna marché a tɛ marché a bɛ ɲɛ n bolo a tɛ ɲɛ n bolo n b'a fɛ ka kɛ nin feerefɛn nation ye est ce que nin yɛrɛ nin bɛ ɲɛ ne bolo a tɛ ɲɛ n bolo wa i b'a fɛ k'o dɔn Alahu taala fɛ ou bien n b'a fɛ ka taa voyage la n b'a fɛ ka taa jamana kɔfɛ wari ɲini na sira bɛna diya ne la wa n ɲuman bɛ segin ka na n ɲuman tɛ segin ka na wa
k'o dɔn e yɛrɛ k'o baara kɛ i yɛrɛ k'a dɔn k'a sɔrɔ i ma taa kolonidala fɛ i ma taa turabudala fɛ dɛ wallahi n bɛna d'aw ma sisan o caman ye nin kɛ dɛ a faamuyara a fɔ nin ma ko istikara nafa fila b'a la a nafa yɛrɛ fɔlɔ ye jumɛn ye n'i y'ale kɛ ka da e dusukun bɛ wele ni décision min ye o de ye tiɲɛ ye ni dusukun wulila k'a ko bi dusukun na o y'a bannen de kɔrɔ ka n'i tugu ka don a la bilen i ka hɛrɛ t'a la o y'a nafa fɔlɔ ye nafa filanan ye jumɛn ye Alahu Taala yɛrɛ bɛ taamasiyɛn yira i la nin baara in n'i mɛnna kan fo a bɛ kɛ komi mɔgɔ bɛ mɔgɔ ci ma wallahi n'i mɛnna kan ne yɛrɛ kɔni ne tugura la waati dɔ la non faamuyara nin filɛ tan n bɛna kɛcogo fɔ aw ye sisan i b'i yɛrɛ sanuya sanuya cogo min ka di ye i b'i yɛrɛ sanuya ten o la i bɛ sɔrɔ sisan ka i dayɔrɔ labɛn i bɛ se arakan min na i bɛ arakan fila seli Alahu Taala ye k'a fɔ mɔgɔw ka partager kosɛbɛ mɔgɔ wɛrɛ ka sɔrɔ wallahi bɛ partager kosɛbɛ an ka laɲini mɔgɔ caman de ka se ka nin sɔrɔ a b'u lafiya ka bɔ koloni ko ni turabu ko ni fɛn caman ma faamuyara donc o la n'i yɛrɛ sanuya i bɛ se ka nafila min seli i b'o seli nka f'i ka tila i ka sokɔnɔ baara bɛɛ lajɛlen i kan ka baara kɛ sufɛ i ka tila o la n'o kɛra i bɛ sɔrɔ ka nafila in seli sisan ka sɔrɔ sisan ka i mana tila i mana salamu bila tuma min na i bɛ sigi i ka seli bolo kan ka ɲɛsin Alahu Taala ma k'i ka ŋaniya jira Alahu Taala la i bɛ astaghfirullah i b'a kɔlɔsi an kelen kɛ Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin i bɛ se sɔrɔtu min na o ta i b'o siɲɛ 100 kɛ n'i tilal'o la suratul fatiha i b'a kalan bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ابن الشيان كلنك الشيان فلا الشيان سبا فوق تاسي الشيان بيدرو ما الشيان بيدرو كل شيء كلنك نسرا بيدرو نانا إبيك حمير على تعالى على نك حمير دينغو دي دوتر كو كوني تاسو nin ko dɔnnigala bɛɛ ko ne t'a sɔrɔ wa sira o sira bɛ yen n'o kan ka to mɔgɔ ka den sɔrɔ ne y'a sira bɛɛ lajɛ ala nka min yɛrɛ ne ɲini ka sa a bɛ ɲɛ sira jumɛn fɛ walima commerce ko ala ne b'a fɛ ka taa butigi dayɛlɛ n ka dugu la n ka quartier la n ka sigida la ala butigi in dugukolo cogoya ne t'a dɔn tere dun bɛ dugukolo la tere bɛ fɛn bɛɛ la ala baara in bɛ taa ɲɛ wa ne ni maaw ma bɛn a la yɛrɛ k'a fɔ ko mɔgɔ y'a fɔ ko taa butigi dayɛlɛ an bɛna sanni kɛ layiru tɛ ni maa cɛ mais n b'a kɛ k'an jigi don Alahu Taala kan ala a sira bɛ ɲɛ n bolo cogo di a bɛ sabati n bolo cogo di ɲɛtaga b'a la wa kɔrɔta b'a la wa n'i y'a daminɛ kɔni n bɛna kɔrɔta sɔrɔ la walima n'i y'a daminɛ kɔni n'a tɛna kɛ ma perdre ye ala n b'a fɛ ko sababa jira n na o la n'i ye nin ŋaniya siri san i yɛrɛ b'i ka hami yɛrɛ jaati don o hami ye jumɛn ye ala n'a sɔrɔ nin bɛna kɛ hɛrɛ ye ne ma i ka fɛn hɛrɛmaw jira ne la fɛn ɲumanw fɛn jɛmaw walima ne y'a sɔrɔ nin bɛna kɛ tɔɔrɔ ye ne ma ne ka diinɛ la walima n ka adamadenya la n ka fɛn bɛɛ la ala n b'a ɲini i fɛ i ka fɛn tɔɔrɔmaw jira ne la i ka ko in yɛrɛ nege bɔ n na wallahi i bɛ nin istikara kɛ k'i da o tɛ fatiha siɲɛ 50 ye wa fatiha siɲɛ 50 mais siɲɛ 50 na i kan ka jɔ ihdina sirata iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in i bɛ jɔ ye de k'i ka hami jira ka sɔrɔ ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin i bɛ fatiha tɔ laban o ye siɲɛ joli ye o tɛ siɲɛ 100 dafalen parce que 50 kɛra ka jɔ ihdina siratal mustaqim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in i bɛ jɔ ye 50 na i bɛ jɔ ye de k'i ka hami jira Alahu Taala la wala n'i ka hami jira Alahu Taala la i bɛ sɔrɔ sisan ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin o ye 50 dafalen wala i bɛ sɔrɔ ka 50 wɛrɛ kɛ o kɔfɛ sisan o kɔfɛ ka sɔrɔtu siɲɛ 100 kɛ ka astaghfirullah siɲɛ 100 kɛ k'i da i dayɔrɔ la an karamɔgɔ wallahi n'i sigara n'i y'a kɛ hali ni sugo tɔ tɛ ɲagami ɲɔgɔn na ni i y'ale ka sugo kɛ dɔrɔn i b'a ye i bɛ kunun de
Hein? Et c'est allé tromper les nagas. Allé tromper la salam de blague. Iklal ngo nafla sella pe nafla ti jago ya ala ire. Nafla yar ti jago ya ala. Mais ala wele re nyuma mi ka fendo blanyi fedo. So nafla ti jago ya ala. Ala kambe so bam. Bismillah. Ay ni ngal ke wa. Porque ale ka hadamanya cogoya bɛ se ka changer cogo min kan ka comportement changer quoi ka se ka sonyani ninnu dabila ka se ka jɛnɛya ninnu dabila n'a sɔrɔ fayida b'a la quoi. Ala kan bɛ sababu aya dɔ bɛ yen wallahu kalakakum wa ma ta'maluna an tun delila ka kuma kan wallahu kalakakum wa ma ta'maluna i ka denmisɛn bɛ jɛnɛya kɛ i ka denmisɛn bɛ n'a tigɛ ka di sonyani na i ka denmisɛn bɛ n'a bɛ nkalon tigɛ i ka denmisɛn bɛ n'a tɛ sigi kuma bɛɛ a bɛ du kɔnɔ kuma bɛɛ a bɛ mɔgɔw ka problème na a bɛ bɔ kaso dɔ la a bɛ don dɔ la a bɛ bɔ problème dɔ la a bɛ don dɔ la e yɛrɛ ye se kɛ a mara cogo la i dɛsɛra ka den bɔ dangadenya la ka na n'a ye dugawudenya la ni aya in b'a kɛ a faamuyara an delila k'a fɔ n ko ya ayyuhal ladzina amanu mun bɛ kuranɛ kɔnɔ o b'a kɛ n bɛna ni a papier yɔrɔ ka surun n bɛ tila k'a bɔ ka yira u la mais nin na ni i bɛ nin aya in sɛbɛn i kan k'a sɛbɛn 777 ou bien 777 n'i y'a nasi sɛbɛn i b'i cɛsiri ka misiri bɔgɔ dɔɔni k'a la misiri yɛrɛ kɔnɔ bɔgɔ dɔ b'o fitinin k'a la i y'a faamuya n'o kɛra o kumana i bɛ sɔrɔ ka to k'a kɛ nɔnɔ kɛnɛ na a tigi b'a min n'a tigi continuer na nin fɛ a karamɔgɔ a bɛ sabati ala k'an bɛ sababu ma Ni an balimakɛ pour que ale se ka dɔnniya sɔrɔ quoi dɔnniya min ni dan t'a la quoi fɛn bɛɛ la ka sɔrɔ a kan ka yɛlɛ an ka page kan an ye video dɔw kɛ a kama kɛrɛnkɛrɛnnama nin na n'a donna video in a bɛ video in sɔrɔ yen a fɛn bɛɛ bɛ yen a faamuyara ala k'an bɛ sababu ma ma faamuya dɛ ba a kun tigɛ dɔn an ye fɛn dɔw fɔ dalilu dɔ bɛ an y'a di mɔgɔ min bɛ n'i b'a fɛ ka Alahu Taala ka dɔnni hakika d'i ma dɔnni sabatilen d'i ma Alahu Taala k'i hakili dayɛlɛ an ye aya damadɔw fɔ ka tugu ɲɔgɔn na sanukuru kɛ falatan sa an ye aya damadɔw fɔ ka tugu ɲɔgɔn na wa alama adama asma'a kullaha ne yɛrɛ ko o aya in dama ni mɔgɔ min tora k'i ka denmisɛnnin kala la denmisɛnnin ka to k'a fɔ walima e yɛrɛ min mɔgɔkɔrɔba ye ka to k'a fɔ wa alama adama asma'a kullaha wa alama adama asma'a kullaha to ka nin fɔ ka nin durusi a bɛ adamaden hakili dayɛlɛ walima rabbi zidni ilman maa yɛrɛ ye video kɛrɛnkɛrɛnnen k'a kan nasi ninnu bɛ sɛbɛn cogo di fɛn mun kan ka kala i n'a fɔ farako kɔnɔ ji ninnu ani yiriwo kɔnɔ ji ninnu an kɛlen don k'a bɛɛ foto ta k'a nɔrɔ la pour que ale yɛrɛ ka lafiya quoi a kɛcogo la n'a donna an ka page kan a b'a video sɔrɔ inshallah a b'a yɛrɛ nafa n'a ye an balimakɛ dɔ ye o fada bɛ yen pour que ale ka misiw ni sagaw bɛ se ka caya cogo min ka bugun quoi ka baganw bugun a ka misiw ka bugun sagaw ka bugun quoi misiw ka bugun sagaw ka bugun an delila k'o di maa min bɛ misi mara la a ka se ka bugun an delila ka fɔ ye n ko ka suratul waqiya sɛbɛn suratul waqiya i bɛ waqiya sɛbɛn siɲɛ 3 fɔlɔ i bɛ tɔ min k'a la ka sigiri k'a la filanan i bɛ tɔ min dama k'a la i tɛ sigiri k'a la sabanan i tɛ foyi k'a la zira fara u b'o ɲini ka k'a la ka sanu ladɔn k'a la n'a sɔrɔ sɛ yɛrɛ don u ka nɛrɛ ladɔn k'a la mais n'a sɔrɔ saga ni misi ninnu de don u ka kɛ ni sanu ladɔn ye ka to k'a k'u ka dumuni na ka ɲami b'u la ka d'u ma an karamɔgɔ misi bɛ bonya a b'a yɛrɛ sɔrɔ ni Ala sɔnna ni an balimakɛ dɔ ye ko ale fɛ a kɛ mori de ye quoi mɔgɔ bɛ se ka don moriya la ni da jumɛn a daminɛ quoi ani ni i donna moriya la i donna moriya kɔnɔ i bɛ se ka kiliyanw caman sɔrɔ cogo di Ala k'an bɛɛ sababu ma k'a fɔ a ye dɔrɔn moriya ye baara gɛlɛnba de ye n m'a fɔ a nabaralama ni a banjɛlama dɛ wallahi k'a kɛ mori yɛrɛ yɛrɛ ye baara nɔgɔ tɛ
ka kɛ mori yɛrɛ wallahi bara nɔgɔ tɛ tuma dɔ la mɔgɔw bɛ mɔgɔw ye réseau kan ten an bɛ kɛ mɔgɔ hakili la komi i b'a sɔrɔ a daminɛ n'o don de k'a sɔrɔ i ye kaliwa bɛrɛ min kɛ i yɛrɛ ye tɔrɔgɔtɔrɔgɔ min kɛ karamɔgɔw nɔfɛ dalilu la karamɔgɔw i yɛrɛ gosi ko dama min kɛ client b'a fɔ ko karamɔgɔ b'olu gosi karamɔgɔ bɛ gosili min da ala tɔgɔ ɲinina kan wallahi a t'a da client kan karamɔgɔ bɛ gosili min da ka kalanden kan wallahi a t'a da client kan ka kalanden utiliser fo ka taa pili ban ka fɛn ban natalankolon na a bɛ tila ka dalilu dama tɛ kɛ tiɲɛ ye voilà moriya bɛ i n'a fɔ kalandenya moriya tɛ fɛn k'i bɛ sin ka taa fɛn dɔ ta dɔrɔn ko b'i kɛ mori o tɛ moriya ye karamɔgɔ ɲuman suwansi i ka karamɔgɔ ɲuman suwansi o bɛ mɔgɔw tɛmɛ ɲɔgɔn de kan quoi mɔgɔ dɔ bɛ san 10 kɛ kalan dɔ bɛ san 5 ma san 10 in kɔnɔ ni ye min dɔn a ka san 5 kɔnɔ a ye dalilu min y'a ɲɛ la dɔ in ka san 10 kɔnɔ a m'a ye a faamuyara o bi fana a kana ɲɛsin dalilu ɲini ma a ka barika ɲini c'est kalani caman bɛ yen o b'an caman jɛ dalilu tɛ quoi wallahi dalilu caman bɛ yen a bɛ di mɔgɔ ma a salen don dalilu caman salen don koyi i bɛ mɔgɔw ye ka dalilu di ɲɔgɔn ma réseau kan ten walima ka whatsapp la ten cɛ nin ci ma dɛ wallahi mɔgɔ bɛ kɛ nin ci ma dɛ a b'a foto ta k'a ci ma cɛ i yɛrɛ ka dɔ ci ma o fana b'a ta dɔw ta k'o ci ma o de ye dalilu y'an bolo bi ka sɔrɔ nin tɛ dalilu ye dalilu tɛ sɔrɔ tan dalilu sɛbɛ adamaden b'a fɛ ka sigi dalilu min kan i b'a fɛ ka sabati dalilu min kan i bɛ taa minɛ a sun kɔrɔ de hali an bɛ ka laɲini k'an ka dalilu min di ala kama wallahi maa mun bɛ dɔɔni lasili dɔn a caman bɛ yen i b'a sɔrɔ n'u y'an ka dalilu ta u bɛ tila k'an ɲininka ko ni sariti dogolen b'a la an b'u f'u ye pour que a ka barikaw bolo an ko ayi anw ta ma dabɔ o kama an y'a di a ka dugawu k'an ka cɛkɔrɔba ye wallahi o bɛ anw wasa a bɛna ta dɔw b'i débrouiller ka fɛn dɔ d'an ma k'an ka dugawu k'u ye halisa o kɔrɔ a tigilamɔgɔ b'a dɔn dalilu kan ka ɲini cogo min na wala kana nata dalilu kɔ nata barika nɔfɛ wallahi n'i ye barika ɲini ni Alahu Taala ye dalilu 1 dalilu 2 nɔgɔya i ye a b'i wasa ɲɛnamaya kɔnɔna na parce que dalilu ko ma faamu dalilu ko dogolen don ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye Dawuda i bɛ mɔgɔ dɔ ye bi sɔrɔ b'a la fɛn bɛɛ b'a bolo moriya la mɔgɔw bɛ ka na dɔrɔn wari bɛ ka na dɔrɔn ka sɔrɔ a tɛ dalilu dɔn wallahi ka sɔrɔ a tɛ dalilu dɔn i bɛ taa sɔrɔ a yɛrɛ bɛ dalilu min yɛrɛ kan n'a sɔrɔ a sigilen don wakiya kan ne n'a sigila i bɛ taa sɔrɔ e bɛ wakiya in dɔn ka tɛmɛ ale kan mais munna Alahu Taala ye garisɛgɛ de d'a ma ala Alahu Taala ye garisɛgɛ de d'a ma ala y'a ka dunta kɛ ala de o kɔrɔ hali n'a t'a dɔn ala y'a dahirimɛ k'a la bon parce que bayanu ni dalilu ko tɛ kelen ni bayanu bɛ mɔgɔ la n'a tigilamɔgɔ ko k'ala rasulula i b'a dɔn k'a fɔ a ka niveau bɛ hakɛ min na ou bien n'a ye kuranɛ aya 1 kalan n'a taara kuranɛ aya tiɲɛ i b'a dɔn k'a fɔ a ma taa yɔrɔ jan mais n'a y'a kalan ka ɲɛ tiɲɛna a bɛ kuranɛ dɔn i b'a ka niveau dan dɔn mais o tɛ dalilu ko ye i t'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ ne bolo kalan na dalilu dɔ b'a bolo ne t'a sɔrɔ n bɛ n ka mɔgɔya kɛ n t'a ɲɔgɔnna sɔrɔ dalilu ko bɛ ten de ala k'an bɛ sababa ma o la k'a fɔ ko don kelen ko mɔgɔ bɛ sin k'i yɛrɛ ye k'i kɛra mori ye o tɛ kɛla quoi i bɛ taa dɔnni ɲini dɔnni siraw fɛ o bi i b'a fɛ ka dɔnni sɛbɛ ɲini mɔgɔ fɛ ka na i gulon réseau la ayi ka na kalandenya yɛrɛ tɛ kɛ réseau fɛ hali maa mun bɛ k'a bɛ musokalanw ni dalilu kalanw kɛ privéw la fɛn na whatsapp groupew la i débrouiller ka taa karamɔgɔ yɛrɛ fɛ yen n'a ka sigi ɲɛ ni ɲɛ a ka dalilu dɔ baara i yɛrɛ ɲɛna i k'o baara cogo ye o dalilu kelen n'a ye kala la wallahi a n'a ye min ci ma whatsapp kan o tɛ kelen ala k'an bɛ sababa ma donc mɔgɔw ka janto nin yɔrɔ la quoi voilà parce que mɔgɔ an ye dalilu kɛ cogo min na sisan t'a sɔrɔ n'i ye mɔgɔw ka téléphone lajɛ bi dalilu bɛ yen dɔrɔn e yɛrɛ bɛ dɔw bɛ na a sɔrɔ ka téléphone yɛrɛ nɔ kuma bɛ dalilu wala ni ye sɛfi ye wala nin fana ka ɲi nin ka ɲi dɛ nin fana nin kafi ye nin ka ɲi dɛ bon ale yɛrɛ ma si baara min y'a kalan o ma baara min fana y'a kalan o ma baara min y'a kalan o fana ma baara bɛɛ ko nin ka ɲi ka di ɲɔgɔn ma ale b'a di ne ma ko ka ɲi ne fana b'a di dɔ ma ko ka ɲi ne fana b'a di dɔ ma ko ka ɲi an bɛ taa nin ka dɔrɔn nin ne tɛ dalilu ye ala k'an bɛ sababa ma